بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لاتي فيلاج باو موفوه نسلم كفولي نو أنا كشينا كهنا كبركة ملاه تعالى دي على كوكا كأني أو بلا جلنا بو أنسينا كنا نيوصل عن جم كمان دي حكم كنا لا نو دين بروه مية جم كأنا بقولي كسكرمو ما هنيك كرمو بسم الله ولا سكبرو كأني دين يكون فنونا bi an kelme ka an karamo do bismillah kenen kono karamo min te madugule jamana kono ni jamana ko kenen yere konnala kada aka cesri ni aka wulika joka dine bara hukmu konnala no ya Sheikh Tahir Sidibé a Sheikh Tahir Sidibé dine la silkela do la kala ni kala do wa tomi me anga jamana konnala kalande munye kalanke kira somo ka kalanrola jamana kono ni jamana ko ka o ton nyamo bayale no jamiyatu mutakharji madaras ahli beyti o ton nyamo ba fanaye ay annabi na jeka baruke dine kuna fundola yana ngado anga baruko na me ankara mo bismillah ka fayo ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ankara mo ifulen ko feki wole nyumano amado ala kuma na nyoy qur'an kono akuko ay sanda ka ke kalutan ani fly kada jabi doka ako kay kalu nani sugandi o konnala o kalu nani ayo kala horma kaloye ko mawkanu yera tonyo o kalu nani konnala o kalu nani konnala no ila horma kaloye mun donno ambera jene fe o doy rajaba kaloye amma do rajaba ye kaloye ni ala e bonyo chaman di ama woni ko baw chaman kera kabe rajaba kalo konnama bi ame fe kado rajaba kaloye re fusamantiya jumembi alela أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حتى لا يبقى من الصلاة شيء وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حتى لا يبقى من البركة شيء وارحم سيدنا محمدا وآل سيدنا محمد حتى لا يبقى من الرحمة شيء شكرا نسيسنون كفنا الله سبحانه وتعالى توقي أنا أمبولي أنا فانا أنا دبلو بلا جلنا كفانا دبل سك علما كألا فوكا بركدا كوالي مندو أكاهين أكا مكارلا مين كونا كأكهان مدياكا نما نكشين بركة شاما أموينا على في أكوكي أكان بنما منديكا نوي محمد صلى الله عليه وآله وسلم yana nga do baro kono ambe Allah ba bela jilin fo chema musoma dem se ma bakoro malikon an malikoka foli krenen ni amu di ankara mogoma munu ya ankala klasu kono ka amman so fana ka ulu fo ko barkada ko wala nyimon do munu ya ambla dine kalan siraka oko ame foli belele ba di ema e ka chesri ani ka jijala dine nyanamaya lila ambe telesomi kono no tele shirfulay ale tigiya seme mina no ya anfa ni ankara mo ga samahti sayyid shiri usman madan haidara ame afana fu ka kademe bela jilin fu ka kan nyogon fu ka kalande umbe fu ka ina ala fi ala ka anu bela jilin jidi herla je an lahara nema chama ni kishi chama barka chama amo nyina ala fi akoka akana juma mandika no muhammadu ana asodunge sonimo munu sona jenya ne ani jen toro ma yesa dina bisa sero ani asetugo chenyi iye kalomi fo no ya rajabu bonya kaludo karama kaludo shekan fon fe na boyana jen befe mene ala ko amambo o mambo ni jebe jara ka fo femi nga dogo ni ala ko kabbo o kabbo islameke fana isinsi yoro koula o e qur'ane ana ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallama alaka hadisan sanmo na foro ko feno kabbo usumanchi ababolo karama babolo amese kana qur'ane kono folo eski o fen bonya mi fora qur'ane daddo na lawa karama mi fora qur'ane sendo na lawa na ya rajabata amina soro qur'ane sendo na aka bonya foli la qur'ane sendo na aka karama foli la ni suratu tauba taka aya bisaba ani worota ere baro damne ni kuma minye
Allah subhanahu wa ta'ala ya an yafoye ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ala ko inna iddatash shuhuri indallahi 12 shahra ako kalo jate ala yoro o bebe kalo tan flama fi kitabillahi alaka donina aka gafi kono yawma khalaqa as-samawati wal ard karamogo ko ni koro de kalo tan fla jate be ala bolo ka fo san kalo tan fla kam ni do mi ay sangulun dugulo da ni sanga ko do na sangulun dugulo ni nyonche kalo tan fla di do ala bna qur'an aya labani miye ako o kalo tan fla kalo nani ba kono fala tazlimu fi hinna anfusakum akana yara ku tonyo o kalo nani kono tiɲɛ don kalo naani ala ye da de fɔ yan mɛ kalo ninnu précisémente kuranɛ aya la o la an bɛ segin jɔn ma ala ye min kɛ intermédiaire ale an na ale ala cɛ n'o ye kira ye sallallahu alayhi wa sallam ale fana bɛ a lakale a somɔgɔw sanumaw ni a nɔfɛtugu jɔnjɔnbaw olu de fana bɛ a lase anw ma donc olu ka kumaw senfɛ o kalo naani o dɔ la kelen ye rajabu ye an bɛ min na o kɔrɔ ye ala y'a fɔ ko huruma kalo do bonya kalo do karama kalo do donc a y'a ka hɔrɔma sɔrɔ ala subhanahu wa ta'ala min ye diɲɛ da n'ale ye sanga da ale de ye kalo da ka san da a ye rajabu fara kalo kan mun ye kalo la hɔrɔmayalenw ye donc setigi ala subhanahu wa ta'ala an y'a sɔrɔ ale yɛrɛ ka kumakanw na k'a fɔ kalo ba min ne an kun b'a kan n'o ye rajaba ye ale ala y'a bonya a y'a karama o ko an bɛ segin alakira sallallahu alayhi wa sallama ale fana kumana a ko a minɛna alakira ma sallallahu alayhi wa sallama k'a fɔ alakira ko inna shahra rajab shahrullahi al-azim a ko arajaba kalo min ni an bɛ ka kuma kan ni a kun b'a kan a ko ala ka kalo ba don dɛ la yuqarribuhu shahrun min ash-shuhuri hurmatan wala fadla ako kalo foyi tɛ surunya la kalo cɛla kusamaciya ani la hɔrɔmaya la wal kitalu ma al-kuffar fihi ako ka kɛlɛ kɛ kafuru fɛ arajab kalo kɔnɔ haramun ko silamɛya yo haramiya ala kɛra ka kuma na sallallahu alayhi wa sallama ala kɛra ko ala ko tiɲɛ don inna rajab ako ka do rajab shahrullahi alay kalo mi me damaya kata alama ni rajaba damaya kata alama wa sha'ban shahri sha'ban kalo mi me tugu rajab la o fanane ala kira ka kalo be damaya kana ni kira fanama wa ramadan shahru ummati sungulu mi me tugu la ko ne manto nga kalo yo fana be damaya kata ni manto ma ala kira ko ala faman soma min rajab yawman akoni ma min saraka kilekelen sur rajaba la istawjaba ridwanallahi ta'ala ko ala ka je a wajibera ala ka je otigla mama wabta'ada anhu ghadabullahi ala ka funu me yorma je ila ni kilekelen dron soroka sur rajaba la wa ughliqa anhu baban min abwabin nar ko jahannama da be tugu iye donc an y'a ye kuranɛ kɔnɔ ala subhanahu wa ta'ala ale ye arajaba bonya fɔ kalo la hɔrɔmayalen minnu n'a y'o fɔ arajaba b'o la ala kɛra fana sallallahu alayhi wa sallama ale y'a jira k'a fɔ kalo don min ni a ka bon a la hɔrɔmayalen don mais shekana rajaba tɔgɔ dɔw fɔra a ma arajaba dɔrɔn tɛ a tɔgɔ ye munna a fɔra a ma arajaba karamɔgɔw ko a fɔra a ma rajaba li'annahu sabu qawlin kana yurajjabu fil jahiliya ko hali asuru jahiliya la ko tun b'a bonya ay yu'azzam jahilu tun b'a bonya na rajaba kalo jɔra donc mais an bɛ conclusion min sɔrɔ diɲɛ ma daminɛ ni jahiliya ye o diɲɛ daminɛ ni alamɔgɔya de ye n'o ye an fa adama min n'a jiginna dugukolo kan o kɔrɔ ale jiginna ni ala subhanahu wa ta'ala ka logiciel dɔw de ye donc ala ko san ye kalo 12 ye ale ala yɔrɔ kalo 4 b'a la o lahɔrɔmayalen don a m'a fɔ ko ala kɛra ka waati dɔrɔn dɛ sallallahu alayhi wa sallam lahɔrɔmayali i b'a faamuya ka ani silamɛya de nana donc n'a fɔra ko asuru jahiliya a bɛ se ka ɲɛ
o effet min tun bɛ diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ lahɔrɔma kalo don ni mɔgɔw ka taabolo dɔ yɛlɛmana mais u bɛ yɛlɛma ka fɛn dɔw fana t'u bolo donc a tɛna fɔ silamɛya y'a basé asuru jahiliya de kan donc o kɔrɔ ye kalo min ye kalo lahɔrɔmalen kabini diɲɛ daminɛ k'a wulila fana al-asɔmu dɔnnibaw k'a wele asɔmu la annahum kanu yatrukuna al-kitala fihi ko sabu ka d'a kan fɔlɔ mɔgɔw walima a fɔ asuru jahiliya hali olu yɛrɛ tun tɛ sɔn ka ɲɔgɔn kɛlɛ ka bɛn arajaba ma o tun bɛ kɛlɛ to yen waati o kɔrɔ i kun ye lahɔrɔmaya dɔ dɔn a la yanni kira sallallahu alayhi wa sallam ale cili cɛ o kɔrɔ nabi ɲuman minnu tɛmɛna ani ciden minnu tɛmɛna olu ka asuru kɔrɔ dɔ tun bɛ yen arajabu ko la ka kɔrɔ donc u tun tɛ kɛlɛ k'a la donc ko kɛlɛkɛminɛnw mankan tun tɛ mɛn yɔrɔ kulogere o de a sɔmu o tɛ mɛnni kɛ kɛlɛkɛminɛnw mankan tun tɛ mɛn ale kalo tun mana jɔ i tun tɛ mɔgɔ kulokan mɛn kɛlɛbolo ma ko a ye na n kulo ma gɛn donc kulo tun bɛ girin ka bɔ olu mɛnni ma k'a wele ko a sɔmu o la a wele fana ko rajam ko munna le anna shayatina turjam fihi ko sabu ka d'a kan shetaniw bɛ farala kiru walima u bɛ gɛn arajaba kalo la dɔw kan k'a fɔra ma al-muqim a fɔra ma muqimu min na le anna hurmatahu sabu ka d'a kan k'a lahɔrɔmayali thabitatun lam tunsakh a ma wuli kalo lahɔrɔmayalen don ka kɔn wa hali bɛ kalo lahɔrɔmayalen don a ka lahɔrɔmaya sabatilen b'a la a wulila fana al-mu'ula kalo sankɔrɔ tali sabu ka d'a kan le annahu rafi'u indahum sabu ko kalo ba don mɔgɔw yɔrɔ kalo ba don silamɛya kɔnɔ donc ninnu ye arajabu kalo tɔgɔ dɔw minnu fɔra a ma silamɛya kɔnɔ donc a ka bonya n'a ka kusamanciya o tɛ se ka fɔ silamɛya gafe fan bɛ o la alakira sallallahu alayhi wa sallam a ko leilata a ko ra'aytu leilata al-mi'raji a ko ale ka surataama n'a ka sanayɛlɛ kɛra su min ko ale ye yeli kɛ nahran kɔ dɔ la ma'uhu ahla min al-asal o ko in ji ka timi ka tɛmɛ di kan wa abrad min al-thalji a ji suma bɛ ka tɛmɛ glasi kan wa atyab min al-miski a ji suma ka di ka tɛmɛ misku kan فقلت لجبريل على كركو صلى الله عليه وآله وسلم قالوا جو جبريل ما لمن هذا نكود من بين أسمد من بين نكسن من بين جون تدو قال كو جبريل كو لمن صلى عليك في الرجب إفلك أن كومي محمد ni asuma kadi atimia le no ni di nonoy ni ko in labɛn mɛ maaw ye minnu m'u cɛsiri sɔlɔtu kɛli ka alakira kan sallallahu alayhi wa sallam arajaba kalo la o kɔrɔ hali ni kɛra ka seli a ka kalo tɔw la sanga tɔw la khususiya dɔw b'a la mais khususiya wɛrɛ bɛ arajabu ta la min tɛ sanga tɔw ta la o de ye kɔ kɛrɛnkɛrɛnlen dɔn k'o di ma ni seli alakira kan sallallahu alayhi wa sallam arajaba kalo la donc o ye bonya dɔ o ye kusamaciya dɔ ye alakira sallallahu alayhi wa sallam shakka kan a modèle dɔ bɛ yen o ye imam Ja'far Sadiku ye ale jɔnɲɔgɔn dɔ bɛ yen o tɔgɔ Salim a ko don dɔ ale donna imam Ja'far Sadiku ka arajabu kalo la k'o y'a sɔrɔ a tɔ man ca bilen alimam Ja'far Sadiku a y'a ɲininka a ko n ka cɛ a ko est ce que ni kalo in na e sera ka tile dɔw sɔn a la wa komi a bɛ ɲini ka ban ka ban sani ko a ko ne ma se ka fɛn so Ja'far Sadiku a ko baraji taara k'i dan i tɛ maa sɔrɔ min bɛ se ka baraji hakɛya f'i ye Salim o yɔrɔ la ale fari fagara a ko alakira mɔden n'o ye imam Ja'far Sadiku alayhi salam a ko yalima tɔ min tora a la ne ɲɛ dɔ sun o la n bɛ se ka kusamaciya ni bonya ni karama sɔrɔ i n'a fɔ ni maa min y'a daminɛ n'a cɛmancɛ sun wa alimam Ja'far Sadiku a ko Salim ma ko nin kalo in ni maa min ye tile kelen sun a laban na i ma tan fɔlɔ sɔrɔ i ma tan filanan sɔrɔ hali i ma tan duuru filanan sɔrɔ i ye duuru laban sɔrɔ i ye tile kelen sun ko a bɛ kɛ danaya de ye e ye ka bɔ tasuma jenini ma a bɛ kɛ danaya ye ka bɔ tasuma jenini ma a bɛ kɛ danaya ye ka bɔ lahara siranko ma a bɛ kɛ danaya ye ka bɔ lahara gɛlɛya ko a n'a mahami ko a bɛ kisi olu ma donc o bɛɛ ye bonya ni sɔmaciya ni karama ye kalo min ni an kun b'a kan n'o ye arajaba ye Ala subahanahu wa taala ye a di an ma k'a kɛ hinɛ k'a kɛ makari jidila an ye k'a kɛ alakira sallallahu alayhi wa sallam ale bonyala an ye a mantonw ka sira fɛ n'o ye arajaba kalo ye donc bonya kalo don karama kalo don
min se ka fɔ ka se a dan na. Naam. Sheikhana an kelen ka bonya caman dɔn. I y'a fɔ cogo min a tɛ se ka fɔ ka se kuma laɲini dɔ ka maaw hakili jigin k'a dɔn Rajaba ye kaloba de Ala ka kumakan ani kira ka kumakan na. I b'a dɔn kalo o kalo a bɛ bonya ni a kɔnɔko de minɛn bɛ valeur sɔrɔ ni a kɔnɔfɛn Rajaba kalo an b'a dɔn silamɛya kobaw caman kɛra a kɔnɔ a bɛɛ tɛ kun waati kɔnɔ nka koba jumɛn kɛra Rajaba kɔnɔ minnu kan ka to maa hakili la ni maa man ka ɲinɛ a kɔ. Alhamdulillah rabbil alamin koba caman kɛra a kɔnɔ Shekan a dɔ ye alhijratul ula ila alhabasha silamɛw ka hijira fɔlɔ min kɛra ka taa Ethiopie jamana kan o y'a sɔrɔ silamɛya ye gɛlɛyaba kɔnɔ o voyage fana kɛra dayɛlɛli ye u ye a kɛra lafiya sira dɔw ye k'o kɛra ka bɛn Rajab ma Ala kɛra cilen sallallahu alayhi wa sallam o san 5nan o kɔ gazodu Tabuku o fana ye kɛlɛ min gɛlɛyara kosɛbɛ o fana kɛra ka bɛn Rajaba ma hijira san 9nan o kɔfɛ Ala kɛra sallallahu alayhi wa sallam a ye Najashi sanga cili min kɛ ni a selili a kan k'o fana kɛra ka bɛn Rajaba ma hijira san 9nan Ala kɛra mɔden dɔ bɛ Muhammadul Baqir alayhi salam ale fana bangera ka bɛn Rajaba ma a tile fɔlɔ hijira san 57 Ala kɛra mɔden wɛrɛ bɛ Ali Hadi n'o ye Ali Hadi ale fana fatura a Seyidu Shuara ka bɛn Rajaba ma Rajaba tile 3 hijira san 254 Shekan ko ba wɛrɛ kɛra a kɔnɔ n'o ye Amirul Mu'minin mumunu ɲɛma Ala kelebanciyabaw ɲɛma Ala kɛra kɔfɛ Ala kɛra denmuso Fatima Zahra alayha salam o furukɛ Ala kɛra ka 2 olu wolofa i n'a fɔ dɔw b'a fɔ cogo min na sɔrɔ kɔrɔ dɔgɔw dɔ n'o ye Badra Saja Badra Ali Ala kɛra ko min ka hakɛ la ana madinatul ilmi wa aliyun babuha ana madinatul hikmati wa aliyun babuha ale fana bangeli ka bɛn a ma o fana ye ko ba ye min ni hakili kan ka to a la hakili kan ka to a bɛɛ la mais ni nana Ala kɛra sallallahu alayhi wa sallama ale ka ɲɛnamaya la k'a ka sɛgɛnw la k'a ka deguw la ka tila kana kuranɛ kɔnɔ kana ye ko Ala ko kuranɛ aya dɔ la kul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba i b'a ye ko o kuranɛ aya ɲɛnamayali n'o de ye n tɛ foyi ɲini aw fɛ kira ka cidenya sara la fo n'a kɛra k'a somɔgɔw kanu o ye a somɔgɔw hakili ka t'u la k'u kanu n'i ko i b'u kanu u bangedenw i hakili ka t'u la i ka ɲɛnamaya an b'an profiter nin fɛ parce que n'a fɔra k'u ka kira somɔgɔw kanu aw yɛrɛ kuma fɔli bɛ digi dɔ la bon e min bɛ k'a fɔ dɔ b'a fɔ k'an bɛɛ b'u fɛ bon tiɲɛ don an bɛɛ b'u fɛ silamɛ bɛɛ b'u fɛ mais n bɛna kumadonso dɔ ka kuma de lakali an bɛɛ b'an yɛrɛ y'o kɔnɔ kumadonso dɔ a ko don dɔ mɔgɔ dɔw taamaden dɔw u tɛmɛna mɔgɔ dɔw la u bɛ dumuni na taamaden ninnu ka cɛ kelen bɛ o girinna k'a f'u ma ko assalamu alaikum ayyuhal bukhala a ko kisi b'a ka aw ma tɛgɛma gɛlɛnw dumunikɛla ninnu ka cɛ kelen bɛ yen ale girinna ka wuli ko ma yudrika annana bukhala ko mun b'a jira e la k'anw ye bakilu ye taamaden ko a ma ko kazibuni walaw bilukuma a ko ne ko kisi b'a aw ka aw bakilu o jaabi tɛ an tɛ bakilu ye a bɛ dumuni de kɔnɔ o jaabi ye jumɛn a bɛ lɔgɔma kelen ta k'a dan tigɛ a ye n ka kuma kɛ nkalon ye a ye n ka kuma nkalontigiya hali n'o kɛra lɔgɔma kelen parce que bakiluya ye maa min tɛ se ka fɛn di a di waati n'a di yɔrɔ bon ne ko a ye bakilu ye a bɛ fɛn de di k'a ka bakiluya démenti donc ni bɛɛ ko a bɛ kira fɛ sallallahu alayhi wa sallam i b'a sabati min ko i t'a fɛ k'o tigi ka kuma démenti ni exemple kelen dɔrɔn Ala kɛra a balimakɛ Seydina Ali ka bangeli sera a dati ye nin ye tile 3 don sa tile 13 don sa a dati ye nin ye an filɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka nisɔndiya ni a bangeli ye k'a jogo ɲumanw fɔ mɔgɔw ye k'a ka taabolo ɲumanw fɔ mɔgɔw ye k'an ka nisɔndiya jira an seko ye min ye bonya ni karama la k'o kɛ o kuma an b'a fɔ vraiment e ye kanu min fɔ o ye tiɲɛ Ala kɛra a denmuso Fatima a ka bangeli sera anw b'a fɛ an b'a fa fɛ o kuma a ka bangeli o nisɔndiya kama an filɛ ka wajulu kɛ an filɛ ka ni bonya kɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ sifula cogo min na o la an b'a jira o la k'a fɔ i ka kuma ye tiɲɛ ye mais ni o si ma kɛ n'i ko i b'a fɛ an bɛ sɛgɛ i ka fɛ la donc Ala kɛra sallallahu alayhi wa sallam Ala ko ale y'a ka cidenya sara k'a somɔgɔw kanu ye donc Seydina Ali bangena Rajabu kɔnɔ n'o sera alima n'o surunyara an bɛ Seydina Ali ko kuma fɔ
Seydina Ali ka kuma fɔli Alakira ka kuma fɔli hali n'o ye i tɔɔrɔ Alakira de ko ten don min na a fɔra Alakira ma Ala fɛ sallallahu alayhi wa sallama k'a fɔ i denw wele u k'u denw wele i muso wele u k'u muso wele i yɛrɛ kana u yɛrɛ kana Alakira yɛrɛ natɔ ye jɔn fara a yɛrɛ kan Seydina Ali Ali tun bɛ waso n'o de ye ko ne de ye mɔgɔ ye kira ye maa min bila a yɛrɛ kun place la donc n'o sera an bɛ nisɔndiya n'o ye ni Ala sɔnna ma ni Ali ka bangeni waatiw fana sera Inch'Allah an na kɛrɛnkɛrɛnnen sigi o fana kun kan ni Ala sɔnna ma i n'a fɔ i da bɔra k'a fɔ cogo min na Sirifulakaw b'a ye a kɛnɛ sigi kalo tɛmɛlen an bɔra musow ka ɲɛma n'o ye Seyida Fatumata Zahara alayha salam an ka musokɔrɔba Madame Hayidara Fatuma Tarawele ale y'o kɛnɛ sigi an bɔra ka to kɛnɛ ɲɛnajɛw kɛ Ali ibn Abi Talib ale fana ka denbajara bɛ an ka musokɔrɔbaw bolo Madame Hayidara Jara Tunkara i n'a fɔ Hasan ni Hussein o fana bɛ u bolo cogo min na Hasan bɛ tante Alima bolo Hussein o bɛ Seyida Aisha bolo bɛɛ n'i ka kɛnɛ a kɛnɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sigi Sirifula ni ne ye Sirifuya ye ka aw mɔkɛw ka disi gosi n'aw mɔkɛw ka aw mɔkɛw ka kanu yira o ye a belebele dɔ ye ni Ala sɔnna a ma n'a kumaw sera an bɛ n'o kɛnɛw fana sigi waati n'a cogoya kama dakunya laban jumɛn bɛ dakunya laban ye foli de ye Sheikh Kan kura ye tuguni ka segin e ma ka segin an karamɔgɔw ani an mansaw ani an teriw n'an kanuɲɔgɔn foli belebeleba fana ka o segin toujours télé promoteur ani téléso tigiya n'o ye an karamɔgɔ ni an fa ye Samahati Seyid Shiri Usman Madan Hayidara ani a denw bɛɛ lajɛlen ani an baw bɛɛ lajɛlen ani kalandenw ni kanuɲɔgɔnw ni jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen télé layibaaw bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u barikada télé baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ sanfɛ fɔ duguma k'u bɛɛ fo k'an profiter nin sen k'a fɔ a bɛ baara la wa je pense a yɛrɛ kan ka sɔmi mais sabu an b'a ye ni baara ɲana de a bɛ ladigi donc a ye yɛlɛma don an bɛ min kalama Mali kɔni programme na Mali communication min bɛ lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ye yɛlɛma don a la donc o la an b'aw fo la k'aw barikada ka ɲini Ala fɛ Ala k'an n'aw jidi Ala k'o kɛ kira bonya ka manaw sodungo ka kuncɛ ni dɔw ye an b'a fɔ Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin اللهم كن لوليك الحجة بن حسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سنتم كان رجباي كالو باي أنكر موكا ولندا كونالا فسمانتيا chaman be ala ngame kumaba mi tomo ankara monka wolanda ko nala do we kamni jahiliya yɛrɛ la tumamna ya ka ko kira ka cidiya yɛrɛ ɲɛ jahiliya wati tumamna arabu yɛrɛ ma bita binɲɔgɔn ka taa ɲɔgɔn faga ko la kuntemina ni rajaba kalo tun jɔra olu tun bɛ kɛlɛ jɔ ankara mo wolanda babe ni yɔrɔ inano ni kafiri b'u ka kafiriya la diinɛ ko ten waati mina n'olu sɔnna ka kɛlɛ jɔ kalo dɔ bonyali kama bi anw minnu ko kan bɛ alakira manto kan alakira manto ye an bɛɛ bɛ minnu bɛ k'an disi gosi ni silamɛ kan bɛ alakira fɛ sallallahu alaihi wa sallam Sheikh Tahir an kan ka mun de kɛ ni rajaba kalo jɔra kɛlɛ minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ an minnu ye jamanaden kelenw ye ni Mali kelen bɛ k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn hali n'an tɛ diinɛ kelen hali n'an tɛ siya kelen hali n'an tɛ taabolo kelen ni jamana in kelen bɛ k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni rajaba kalo jɔra anw fana kan ka mun de kɛ ni kafiriw y'a to yen ye kɛlɛ to yen nin kalo in bonya kama du kelen kɔnɔna la an minnu ye sinjima an minnu ye cɛ kelen de ye an minnu ye muso kelen de ye an minnu ye kabila kelen ye an de bɛ ka balo ɲɔgɔn fɛ du kelen kɔnɔ sigida kelen na kɛlɛ minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ ni nin kalo in jɔra anw fana kan ka mun de kɛ ninnu ye ɲininkaliw de ye an bɛɛ kan ka an yɛrɛ ɲininka ɲininkali mun na ka jaabi dɔ di an yɛrɛ ma nin kalo in kama nin kalo in bonya kama an bɛ fɛnba min fana tɔmɔ walanda in kɔnɔna la o ye ko ni kalo in jɔra baara caman bɛ minnu kan ye a kan na baara ɲumanw caman nka ala belebele ka sɔrɔtu caya ala kira kan sallallahu alaihi wasallam o fana ye fɛn min ɲininen don kuma kuncɛra ni min ye o ye kobaw caman kɛra kalo in kɔnɔna la nka kobaw la belebele kira ka sanayɛlɛn b'a kɔnɔna la ani Ali ibn Abi Talib ale ka bangeli fana kɛra ka bɛn o kɔnɔna ni ala sɔnna an bɛna baroda kɛrɛnkɛrɛnnen sigi Ali ibn Abi Talib ka bangeli kan ani sanayɛlɛn fana kan ni Alahu taala sɔnna ma an bɛ segin ka an karamɔgɔ Sheikh Tahir Sidibe fo ka wale ɲuman dɔn an ka wele jaabili la a ka programme chargeli na bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn ka dugawu ɲini a fɛ ka tila ka dugawu kɛ a ye
kasin kawe rafana fo ka woni mano amunu ci ma ka jabara nunya maka dine barole ni dine barote te ma kan wati shida jamana ko na jamana ko ka ami Allah ta'ala dili anni awi ala kasgidan na tawira anni aw bela jirena wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh